amba foko auzubillahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim. Abauka jemukan keneka jemukami nabe wele ko Jaspo Vision. Jaspo Vision ye jemukanye jemukami na blala senka association Jaspo Vision fait Shirifla TV ani BKS production. Jemuka imbe kuma tungaranke uka munu ye doke so kasinka doke tungafe. Ninya taku nani nai. Taku nani nai na fineke nindo bambulu sebekelado. Dusuba kono. Kaboso kase yanno. Okma antena kuma chaya. Amena aka jado ulaje folo sananga wili kasi kene inkayanno. Jaspo Vision tungarange ukunga jemuka maba welele. Malidendo minzigi yoro bembe faransi jamanamu. Angwa mako Lamini Camara. Lamini Camara akeme nafabaye ba maliba mono ya fasui. Kasabuke Lamini Camara faransi jamana kono abe joyoroba ula. Ojo yoroba umino me abulu faransi akeme ko labara afaso mali kono. Ani malide minu nzigi mbe koka kerengere nyana faransi jamana tau. Dakuru nyakele malide umbe kabwo Lamini Camara numo faransi jamana kono. Lamini Camara ayaka duguma kalam école primaire ke kai liberté de la ningana ka sewan cycle ke kai plateau 3 mamena na e defu sorosa. Lamini Camara ayaka lycée ke lycée dugukolo konare la kai. Lamini Camara kele ko ka baki soro 1999 ayi kunda Bamako ka Mali Faba sanve kalanzo mimei faculté de sciences juridiques et économiques anana ka sanve kala ungeyi FSJU kala undemene ko Bamako. En 2009 Lamini Camara yi kunda faransi jamanaka asele faransi aya laje ka dofara aka kala kunda laka asorola ki togo sebe Institut catholique de Paris la oye chrétien nga kalanzo baye ye kala sembe Lamini Camara yi nyeshi politique environnementale et développement durable obi sigida lakanani ko fo obi jini kungo lakanani ko fo dugo jako mugani nda maya ke chugo bise kan noya hada madu mbolo chugo mi sigida lakanani no aka kala nyeshina odemo akele kofe ka faculté de sciences juridiques et économiques kala kunje Bamako sanve kalanzula no nyeshine kundu droit des affaires mo obi jago ko kofo obi kenyera ye binaku bara ukofo iketo ki ka chakeda sigi singa fere umino meseka ke sababu ye ko nogo ya iye sharia nasira ufe wale kele jago bolo nasira ufe bara ubiseka nogo ya ibolo chuko mi sharia nasira fe droit des affaires nyeshime ni mela jelemo o kala kunjele faculté de sciences juridiques et économiques la Bamako sigida lakanani ku mauka maya ke chuko nogo yali ubolo sigida la ayi nyeshin o kala demo Institut catholique de Paris la muna Lamini Camara yi nyeshin omo bawo ananga muso bado kume bara la nyombulu no ye ministre koro Aminata Dramane Traoré ye okunge ngume ka bara bulu miziki singa kare kono na ubise ka lasaniya ni pave dali ye chugomi yoro lasaniya ni Lamini Camara kume o bara bulu dali nyema yala otemene ko ani Aminata Dramane Traoré kumbe forum des alters mondialistes jekulu kono oye jekulu baye minunga la nyini ye jien bise ka basigi ka hake udama kenye jien mau ni nyonje forum des alters mondialistes kono ukala nyini kunye Mali kura bise ka dangene maya chukumi Mali mimi bela jele ka hake jo iye. En 2010 Lamini Camara klale ko aka stage la GRDR la aye bara damina ye bara bolo dale mimi wele ko projet de développement local au Mali, Sénégal, Mauritanie na keme ka bara nyonya du
ani malidenw ni Senegalidenw ni Mauritanidenw jɛ minnu sigilen bɛ u ka jamanaw kɔ kan ale de kun y'o projet coordinateur ye yiriwa bɛ se ka kɛ farafina jamana 3 ninnu kɔnɔ cogo min ka daminɛ an ka togodaw la kominiw kɔnɔ cerclew la marabolow la o kuma kelen fɛnɛ na Lamine Camara n'a teriw u ye hakili jagabɔ kɛ tiɲɛ don an bɛ Faransi sigi la a ka kan an ka dɛmɛ ɲɛsin maaw ma dali masama nɔgɔya kɛ minnu ye a sigiyɔrɔ la girinɲi Faransi a n'a jɛɲɔgɔnw ye collectif fraternité sigi ye lɔkɔlidenw bɛ se ka dɛmɛ cogo min maaw bɛ se ka bilasira u ka hakɛ ɲinini n'a sɔrɔli la cogo min collectif fraternité jɛkulu sigikun kɛra o ye Lamine Camara n'a jɛɲɔgɔnw fɛ girinɲi Faransi o de senfɛ suba dɔ tora ka labɛn san o san su min bɛ se ka maa 600 ɲɔgɔn na fara ɲɔgɔn kan o suba in b'a ta ko 9 de la ɲina a suba in yɛrɛ maa min welen bɛ a kɛnɛ ka seko ni dɔnko nasira fɛ o y'a ɲɛru ka Kebele Demba Kuyate ye san 2014 Lamine Camara n'a ma ɲɛ k'a fɔ san 2014 Lamine Camara sera ka nationalité française sɔrɔ o b'a jira k'a fɔ a kɛra Faransi jamana den ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ maa hakili sigilen don maa basigilen don maa hakili juru caaninen don a bɛ sigida min na o maire y'a ɲini a fɛ sigida ɲɛmaayaso sigi kalata la n'o ye maire sigi kalata ye a kana fara ale kan a ka lisi la u ka fanga ɲini ɲɔgɔn fɛ maire la Lamine Camara faralen maire kan kalata kɛra tako kelen u donna maire kɔnɔ san 2015 Lamine Camara yɛrɛ sɔrɔla k'i kanbɔ élection régionale nɔfɛ n'o ye marabolo ɲɛmaayaso sigi kalata ye a bilama kɛmɛ conseiller régional ye a b'a ka 2e mandat la nka n'i ye Lamine Camara yɛrɛ ɲininka a b'a fɔ ko baara min daminɛna a fɛ kunungo politiki bina k'u ka nin y'o nɔkun taamatɔ de ye ka sabu kɛ laɲini ye kelen ye Mali jamanadenw bɛ se ka bɔ a numɔ cogo min Faransi jamana sigi la ani Mali jamana yɛrɛ sigili la san 2021 Lamine Camara kala taara ye k'a kɛ élection française coordination président ba ye munna ka sabu k'a bɔkolo ye n'o ye malidenya ye a bɛ se k'i to nin jɔyɔrɔ in na cakɛɲɔgɔnyaw minnu kan ka don mara cɛmabɔli nasira fɛ Faransi sigida ɲɛmaayasow n'o ye maires ye olu ni Mali jamana maires cɛ i n'a fɔ jumelage n'a ɲɔgɔnna Mali sigida dɔ ɲɛmaayaso ni Faransi sigida dɔ ɲɛmaayaso bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka baara kɛ yiriwali nasira fɛ Mali jamana kɔnɔ hali bi Lamine Camara n'a ma ɲɛ k'a fɔ kala ti ban politiki jɔyɔrɔ bɛ politiki jɔyɔrɔ la o mago bɛ kala dɔw la Lamine Camara y'i tɔgɔ sɛbɛn Faransi jamana sanfɛ kalanso la min yɛrɛ ɲɛsin bɛ politiki kalan ma u k'a ma ko Sciences Po Master Management de Développement a bɛ k'o kalan kɛ Paris Sciences Po la Diaspora Vision tunkarankew kun ka jɛmu ka maaba welele an ka nin maliden ɲuman in don Lamine Camara Sherifla TV Jabarani kan Aywa an bɛ Lamine Camara wele a k'an sɔrɔ kɛnɛ in kan mais a kun ka di ne ye yan'a ka se kɛnɛ in kan a ka tɛgɛrɛ fɔ fo k'a s'a sigiyɔrɔ la. Bi émission bi ta in bolofa b'a kan donc bolofa ye mun ye émission spéciale de bɛ yan wulada in na Lamine i ni ɲankuma. An m'a mɛn o kuma i bɛ ka siran ɲɛ dɛ a ma daminɛ fɔlɔ dɛ. Ayiwa i bɛ se ka mun fɔ i ka nin jama sanumanbaw ye wulada in na yan'an ka ɲininkali s'i ma. Ne b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn o bɔr'u ka so ka na pour que ka nin émission in participer ka
faamuyali dɔ sɔrɔ Lamine ka bɔyɔrɔ la k'a daminɛ Kayi fo ka se yan nin ye n jɛɲɔgɔn ye an bɛ ɲɔgɔn fɛ su ani tile donc nin don tɔgɔw la k'u ye tan cogoya la u caman an fɛ yan an b'u fɔ k'olu waleɲumandɔn parce que foyi tɛ nin bɔ u ma sara an bɛ ta in kɛcogoya dɔn sanji bɛna ala ɲɛ bɛɛ ma et puis bi ye juma wulafɛla de faransi a ko man nɔgɔn donc ne b'u fɔ k'u waleɲumandɔn u ni cɛw yɛrɛ ala k'u sara. Sisan an bɛna ɲininkali kunfɔlɔ tengui la Lamine an y'i ka portrait lajɛ an y'a ye k'a fɔ i ye kalan caman kɛ n'a ka d'an na bamanankan na an b'a fɔ i walanna ni walanba in bɛɛ kɔfɛ so i nana jamana in kɔnɔ i tilala tuguni k'i cɛsiri walan kan tuguni i taara ekɔlibaw la ekɔli dɔ bɛ yan nɔ diɲɛ bɛɛ bɛ ekɔli in dɔn n'a bɛ wele ko Sciences Po ekɔli dɔ fana bɛ yen nɔ Institut Catholique de Paris Lamine a tun ka d'an ye an n'an lamɛnbagaw n'an filɛbagaw i ka i da don ekɔli ninnu na ani mun y'i bila ka kalan kɛ nin walanba in kɔfɛ. Kalan tɛ ban ne fa ala ka hinɛ a la ekɔli karamɔgɔ de don aw bɛ ekɔli karamɔgɔ ninnu ka taabolow dɔn donc kalan in o daminɛra depuis Kayi kalan an bɛ kalan kɛ et puis vacances fɛ an bɛ sagagɛn kɛ donc kalan sagagɛn o de tun bɛ sokɔnɔna la defu kelen ka sɔrɔ an ye aw yɛrɛ y'a ye cogoya min na LDK kɛra et puis an nana Bamako ni muso dɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ o ye Aminata Dramane Traoré tun bɛ baara k'ale de fɛ yen. An tɛ tɛmɛ o yɔrɔ la n'an ma tɛgɛrɛ fɔ Ami Dramane minnu b'a dɔn olu b'a fɔ Ami Dramane. N'i ye ne ka parcours ta en tout cas hakilinata ye mun ye diɲɛ ɲɛnabɔ cogoyaw la hakilinata ye mun ye diɲɛlatigɛ yɛrɛ la n'i y'a fila fɛn fɛn jɔ Aminata ta bɛ kɛ kelen ani tilaya kɔnɔna la parce que n ye n ka baara fɔlɔ daminɛ ale de kɛrɛfɛ fo yan bon hali sini an bɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o kɔnɔna la n kelen ka tila na n ye droit des affaires de kɛ ENA la bon an ye baara daminɛ ani Aminata projet ba mun tun bɛ yen n'a y'a jateminɛ farada fɛn fɛn bɛ kɛla n'a kɛra Misira Bagadaji a ko n'a daminɛra avec Aminata Dramane assainissement i ye fɛn fɛn ye a coordination tun bɛ ne de bolo on avait ani coopération luxembourgeoise tun bɛ a partenariat la farada fɛn fɛn kɛra o waati la Misira Medina Kura Bagadaji a fan bɛɛ fɛ fo Jelibugu la a coordination tun bɛ ne de bolo Aminata y'a bɛɛ ta k'a di yan ko n ka baara kɛ donc o la faamuyali kɛra a la parce que a bɛ environnement de kan protection de l'environnement et puis filanan hakilinata dɔ bɛ Aminata la k'a fɔ ko diɲɛ sɛlɛkɛ surtout an bɛ minnu wele ko population k'u bɛɛ hakɛ d'u ma jamana kana taa bin jamana kan jamana bɛɛ ka hakɛ ka d'i ma hadamadenw ka bɔ sɛgɛn kɔnɔna la ka bɔ kɛlɛba in kɔnɔna la n'an b'o fɔ ko altermondialisme o altermondialisme fana kɔnɔna la denmisɛnninw ka tɔnba mun b'a kɔnɔna la o tun ye ne tun b'o ɲamaya la Aminata Dramane kɛrɛfɛ donc n kelen ka se yan wagati dɔ la n bɛ to k'a fɔ n jɛɲɔgɔnw ye parce que Amadou Hampâté Bâ a kelen ka bɔ Mali la ka na Faransi a ko k'u ma quand j'arrivais Amadou Hampâté Bâ ka fɔ cogoya don a ko quand j'arrivais en France j'étais déjà une bouteille pleine on pouvait me colorer mais on pouvait rien ajouter à ce que je connaissais o ye Amadou Hampâté Bâ i ye Sciences Po fɔ bon Sciences Po Faransi président foyi tɛ bɔ n'i ma Sciences Po kɛ i bolo ɲɛsin mɔgɔ fɛn fɛn la Faransi a bɔra o sira in fɛ mais olu bɛ kalan caman kɛ ne ye mun jateminɛ n ka kalan bɛɛ kɔfɛ c'est que ni i tugura an ka tabiya ninnu kɔ an na mɔnna ni sen minnu ye sira minnu ye n'i tugura o kɔ diɲɛlatigɛ in na i tɛ tunun sansi fɛ i mana tɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ bɔ
M'a fɛ vraiment aw ka sɔnni sira kan yɛrɛ de ko tilara cogo cogo a y'aw sigi k'a lajɛ mais ne tun bɛ so a bɛ ɲɛnabɔ cogoya jumɛn n'i y'o kɛ dɔrɔn i bɛ yan maaba ninnu u bɛ ko ɲɛnabɔ cogoya min na i b'a ye Sciences Po ninnu na kirabaw fɛn fɛn tɛmɛna olu an b'olu ka kalanw kɛ mais kalan min bɛ kɛ k'a fɔ ko ala ko kalan tɛ dɛ u bɛ jama mara cogoya min na u bɛ jama kolo cogoya min na u kuma cogo an b'o de kalan an b'o de kalan a kɔnɔna la parce que a bɛɛ ye ko kelenw de ye donc n b'a fɛ k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la an ka an kɔlɔsi an ka lamɔli cogo an ka faamuyali cogo an bɛ se k'o kɛ n bɛ tabiya kelen ta sisan a fɔ n ma ko étude comportementale ne e sigilen don ne sigilen don ne b'i lajɛ k'i ka taabolo jateminɛ k'i bolo taabolo jateminɛ k'i kumakan jateminɛ k'i ɲɛw jateminɛ o bɛ kalan o kalanba ninnu kɔnɔ Sciences Po la mais an fɛ yen depuis mana wolo an bɛ wolo duba de kɔnɔna la parce que olu fila fa ni ba ni den de don o tɛ se k'o jateminɛ mais an bɛ bɔ dubaw de kɔnɔna la Mali la donc denmisɛnnin depuis tile 40 i b'a dɔn i ni juma kan ka composer ɲɔgɔn fɛ pour que ka se ka mɔ sans problème donc ça c'est très important n b'a fɛ aw ka hakili la jugu fɛ aw ka baara kɛ n'o ye fɛnɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen yala i kun bɛ kalan kɛla wagati min na i tun bɛ baara kɛ wa ou bien i tun bɛ kalan dɔrɔn de kɛ n kɛlen ka na 2009 n nana ekɔliso mun na i y'a fɔ Institut catholique de Paris n tun bɛ kalan mun nɔfɛ politique environnementale développement durable a tun bɛ k'ale kelen de la mais privé de tun don i tun bɛ 6 000 € de sara bon a tun se tun tɛ n ye donc 19h 6h du matin n tun bɛ agent de sécurité kɛ Orly société ba dɔ bɛ yen a ko Erst de 19h à 6h du matin n tun bɛ baara kɛ yen o dugusɛjɛ n tun bɛ taa école la pour que ka se ka école sara donc o kɛra san fɔlɔ ye donc o kalan banni na automatiquement n ye stage kɛ yɔrɔ min na olu ye n ta baara la jardin d'honneur kɔnɔna la olu ye n ta baara la donc sufɛ baara banna sisan n ye n sɛbɛ don baara ma ani ko tɔw ni je pense que an da bɛ don a la quoi. o bɛɛ kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ i ye a ŋaniya siri tuguni k'a to politiki domaine kɔnɔ politiki hukumu kɔnɔna na i bɛ se ka i da don fɛnɛ n'an ye dɔɔni wa ka da kan hali bi i bɛ politique. n ye Institut catholique de Paris fɔ sisan politique environnementale développement durable wagati min na n tun b'a kɔnɔna la n y'a jateminɛ maa minnu bɛ bɔ a bɛ fɔ min ma ko Congo fan ninnu fɛ bourse caman tun b'olu bolo n'olu tɔnna pratiquement u tun t'a sara quoi donc n kɛlen ka jateminɛ kow kɔnɔna la n ko mais an bɛ farafindenw de o olu tɛ caman sara an dun b'a bɛɛ de sara donc il faut k'an ko jateminɛ ɲɔgɔn fɛ a san fɔlɔ ne y'a bɛɛ sara mais mɔgɔ fɛn fɛn nana ne kɔfɛ a si m'a bɛɛ sara a si m'a bɛɛ sara a kɛra cogo di parce que n ye mun fɔ i y'a lamɛn an y'o baara kɛ o kɔnɔna la REVI dɔ b'u bolo a REVU la 50 millions o b'a ci bɛɛ ma parce que olu branchelen don Vatican de la donc o journal kelen kɔnɔna la je pense que n kelen de ye faranfin ye mun ye sɛbɛnni k'o journal kɔnɔna la et a filanan an ye u ye réseau dɔ sigi ko réseau réciprocité Europe Afrique pour le développement durable écoliso bɛɛ jɛra k'an ka ɲɛmaa ye an ka directrice écoliso directrice o tun ye n ka secrétaire général ye Institut catholique vice recteur o tun ye n ka trésorier général ye. n bɛ segin ka na n'i ye kɔfɛ dɔɔni kuma kɔnɔna na i ye i da magara yɔrɔ dɔ la n'o ye kalan kɔnɔna ye ani so yanfan ta k'a yira k'a fɔ depuis den tile 40 i b'i taabolo ni i ta siraw siraw bɛ don i kɔrɔ donc ekɔliso nin na i ka fɔ la a bɛ kalan dɔw kɛ mun bɛ hali mɔgɔ sigi cogo mɔgɔ kɛ cogo min b'olu bɛɛ ɲɛfɔ a tun ka di ne ye i ka a mana kɛ cogo cogo tɔgɔ b'a la donc ne bɛ fɛ k'o tɔgɔ dɔn. Fɔ ma ko étude comportementale o de bɛ kalan kɔnɔna la bon a kalan kɔnɔna la n y'a f'i ɲɛna n ko kow bɛ jateminɛ a ko ko nin ye sirifila tile de ye
aw ko nin ye sirifila tele ye siɲɛ fɔlɔ min na siɲɛ dɔ la a tigi Ayidara a kelen ka na an bɛ baro la n k'a ma a bɛ kuma ta cogoya min na an bɛ kalan min k'a fɔ ma ko la technique de l'entonnoir i b'a kɛ tan ne k'a nati a ɲɛfɔ la technique de l'entonnoir ni question posera la technique de l'entonnoir ni ye question posée i b'a ta yɔrɔ jan fɛ ka bɛɛ ɲɛfɔ yanni i yɛrɛ ka se résultat ma a tigi yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ k'i bɛna yɔrɔ min na a bɛ fɔ o ma ko technique de l'entonnoir a ko ka gɛlɛn dɛ mais ni Ayidara ka ko jateminɛ a b'a kɛ ten de n y'a fɔ a ɲɛna ko n'a tun bɛ yan siɲɛ caman tun b'a wele Sciences Po la ale tun b'a ka kuma mun fɔ an t'o jateminɛ dɛ a b'a nati cogoya min na an tun b'o de kala bolo quoi yɛrɛ tun bɛ ɲini ka n'a fɔ ka don. Ok ayiwa n'i ko Usumani Sherifu Ayidara n'i ko jɔnni kunnadi i b'a fɔ sababu ɲuman ayiwa jɛmukan in yɛrɛ a bilali sen kan olu yɛrɛ fɛnɛ Sirifila TV o de b'a cari diɲɛ ɲɛfɛ komi an y'a fɔ cogo min na a bilali sen kan association Jaspo Vision ani BKS Production o kuma a ka kan tɛgɛrɛ ka f'u ye ka foli kɛ Usumani Sherifu Ayidara n'a a ka mɔgɔw a partenaires a n'a jɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ye kɛnɛ in kan ayiwa an bɛna don seereyaw la seereya dɔw b'an bolo an ye minnu sɔrɔ an balimakɛ kan Lamini Kamara kan donc an bɛna o seereyaw lajɛ ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni kow ye Lamini bi ta tɛ nɔgɔya dɛ a tɛ nɔgɔya dɛ wa mɔgɔ si kana bɔ n bolo ne ni Lamini ka jɛ bi jɛ tɛ Lamini yɛrɛ de ye n kanu a y'a kunsin ma o y'a sɔrɔ Centre Amadou Hampâté Bâ la ne tun kɛlen don ka baara dɔw boloda n'o ye an ka sigida lasanuyali ka yɔrɔw pavé ka mɔgɔw ladɔnniya kow la waasa u ka se ka mobiliser ala y'a kɛ ale Lamini nana centre la ka na bɛn o de ma bon an y'o o baara kɛ ala barika la an bɛɛ y'a tɔgɔ duman sɔrɔ bon o baara kuncɛlen migrants fɛnɛ an ka denmisɛnnin minnu bɛ taa ji fɛ ni caman bɛ to a gɔngɔn na ani minnu n'u sera yen nɔ sɛgɛ minnu b'u kan san o san an b'o kuma fɛnɛ lasigi yan nɔ Lamini ye faamuyali min kɛ o la o kɛra sababu ye Faransi a bɛ yɔrɔ min bi a bɛ fɛn caman faamu a b'a faamuya cogo min na an y'a perepere latigɛ ɲɔgɔn ye yan cogo min ale de bɛ kɛra sababu ye sisan k'a yira yen mɔgɔw fɛnɛ na ka fɔ kɛlɛ dɔw bɛ yen ale da b'o la mais a daminɛna a sun kɔrɔ yan nɔ n'o ye Centre Amadou Hampâté Bâ ye donc o b'i komi waleɲuman dɔn de n'a ko aw kana n sɛgɛrɛ n k'a ɲɛfɔ aw ɲɛna c'est que ale de b'a yira sisan k'a fɔ ne y'a bilasira bon ne fɛnɛ o ye ne ka fierté ye bi k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ bɔra n bara min da bɛ kumaw la yen nɔ a bɛɛ tɛ kuma nɔgɔ ye mais a bɛɛ ye Mali ni farafinna kunkan kumaw ye quoi o de jɛ b'an ni ɲɔgɔn cɛ ne kɔni ɲɛ bɛ taale taabolo min na tan nɔ gɛlɛya caman nana don kow la n'ala ma fara an kan a nɔgɔya bɛ ala yɛrɛ bolo ani n'an yɛrɛ sera an ka kow kɛcogo la ka bɛn ko la ka ɲɔgɔn bilasira an kana ɲɔgɔn labila olu minnu bɛ olu hakili bɛ yan na bon ale fɛnɛ lamɛnlen don yen minnu b'a lamɛn n y'a dɔn a kɔni jɔlen bɛ mɔgɔ caman jigi kɔrɔ bon u b'a dɛmɛ a fɛnɛ bɛ se k'u dɛmɛ ne kɔni bɛ dugawu kɛ waasa a b'o baara min na yen nɔ ala k'o baara ɲɛ a bolo a ka tɔgɔ duman sɔrɔ ka Mali yɛrɛ a ka kɛ sababu ye min bɛ caman bɔ an ka gɛlɛyaw na ni ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ n balimamuso n'i ko Lamini Kamara n bɛ dɔ dɔn a la ka sababu kɛ a nalen ka bɔ a nana kalan de la yan kalan in kɔnɔna na ala y'a kɛ bɔ ala y'an n'a garijɛgɛ don ɲɔgɔn na ka sɔrɔ ne yɛrɛ tun bɛ cɛsiri la quartier kɔnɔ yan n'o ye Grigny ye mais a nalen ni sisan cɛ donc ala subahana wa taala y'a kɛ a nɛna ka na i kalifa n na a kalifa ne an na bon an ye ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka na taa municipalitéw ni fɛngɛw kɛ
bon ala y'a kɛ bon ka eli siɲɛ fɔlɔ ka taa kɛ conseil régional ye ka eli siɲɛ filanan ka taa kɛ adjoint de maire ye donc an y'o bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ bon k'a nali an bolo an ka sigida kɔnɔna na a kɛra mahɛrɛ de ye denmisɛnnin min de don vraiment depuis a ka jiginna dugu in kɔnɔ a nana kana ko kalifa maakɔrɔba fɛn fɛn bɛ dugu in kɔnɔ ne de ye maakɔrɔbaw jatigi ye donc a ka bonya a n'a ka fɛnkɛ a kɛra ma nafa de ye ni nimisiwasa bon o misali ye mun ye fɔlɔ anw ka mairie girinɲi yan mɔgɔ bɛ san 30 ni san damadɔ bɔ u b'a kalama an ni an ka logement ni fɛnkɛw ni dossiers donna bon donc a tun bɛ temps camanw de kɛ mais depuis Lamini nana n bɛ se k'a fɔ logement ko alhamdulilayi o nɔgɔyara anw maliyɛnw ni diaspora n b'a fɔ ko farafinna fɛn fɛn bɛ yan Allah subhanahu wa ta'ala ka dɛmɛ kosɔn a y'o nɔgɔya kɛ n'i y'a ye fɔlɔ san damadɔ kɛra sisan Lamini fɛn fɛn ye école maternelle ni fɛnkɛw ye o san mana yɛlɛma bon i bɛ taa sɔrɔ gɛlɛya bɛ don masaw ni fɛnkɛw la mais fɛn fɛn ye fourniture ni fɛnkɛw ye Lamini alhamdulilayi a ye jɔyɔrɔ fa a la depuis san damadɔ mɔgɔ tɛ fɛnkɛ sa voilà o collectif fana na cogo bon Lamini de nana ni o idée a nana na idée cogo jumɛn na bon a y'a sɔrɔ an farafin minnu bɛ yan bon an maliyɛn minnu bɛ yan association tun ka ca bon a y'a fara ɲɔgɔn kan ka kɛ association ba ye n'o b'a ma ko collectif bon collectif a sigilen ni sisan cɛ san o san a bɛ na ni fɛnw ye minnu ye an ka seko ni an ka dɔnko ni artisanw a bɛ na ni mɔgɔ caman ye ko bisimila an ka ville in kɔnɔ relation b'a n'u ni ɲɔgɔn cɛ n kɔni bɛ se ka min fɔ n y'o de fɔ a ye toujours a kana a ko lamɛn a kana mɔgɔw filɛ a bɛ min kɛ dɔrɔn a ka continuer ne ka denmisɛnnin de don n'a ye fɛn min kɛ don min na n b'a wele n fɛ yan ka a labilasira awa o fana bɛ yen n kɔni bɛ min k'a ye sija ani kɛnɛya ala k'o d'a ma adamaden fɛn fɛn bɛ o ye kɛnɛya de ye ni ala ye kɛnɛya d'a ma ka sija d'a ma o de bɛ mɔnɛ bɔ a bolo bɛ baara minnu na ala ka barika ala ka sankɔrɔta ala ka ɲɔgɔnnaw caya sali ala rasuli n bɛ se ka min fɔ o de ye nin ye hakɛto b'a ka sali ala ma Lamini an t'a fɔ a ɲɔgɔn tɛ mais Lamini a ɲɔgɔn ka dɔgɔ a ɲɔgɔn ka dɔgɔ a ɲɔgɔn ka dɔgɔ maliyɛnw dɛmɛli la a ɲɔgɔn ka dɔgɔ même transition dɛmɛli la association si tɛ yen ko bɛ projet ba dɔ ɲini ni n'a ma se a ma a ka dɔgɔ transition fana dɛmɛli la olu ka jɔ ka organisation kɛ Faransi Sena kɔnɔ a kelen dɔrɔn de y'a kɛ siɲɛ 3 pour que ka yir'u la Mali ani Faransi ye kelen ye parce que a kɛra anw ye maliyɛn dɔ ye ka yir'u la quoi a bɛ mun kan vraiment a ka ye ka dabila jolibɔ man ɲi masi ye masi t'a fɛ a dɔ ka faga donc a y'o waliya siɲɛ 3 Mali tɔgɔ la transition tɔgɔ la dɛmɛli tɔgɔ la parce que maa i seko dɔw ta ye aw dɛmɛli ye minikɔrɔ ye dɔw ta ye wariko ye dɔw ta ye a bɛ accès a kumakan bɛ taa yɔrɔ jan na donc Lamini y'o mɔgɔ ye donc a ye dɛmɛ kɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ye Lamini ne b'a fɔ ne ni Lamini jɛra bi côté mais ne ni Lamini jɛ ye balimajɛ don parce que an fɔlɔfɔlɔ mɔgɔw ko sa tɛ se ka taa Kagɔrɔ kɔ Kagɔrɔ tɛ se ka taa Kusa kɔ donc o ye jɛw fɔlɔfɔlɔ ye ne ni Lamini jɛ ye an tun bɛ jɛ wagati dɔ min na an tun bɛ tubabu jɛkulu dɔ de kɔnɔ an bɛɛ tun siran ni ɲɔgɔn ye est-ce que nin ye mɔgɔ façon ye n b'a f'i ɲɛna an ye 2 ans kɛ ka ɲɔgɔn observer donc mun na an nana ka kuma ɲɔgɔn ye ja an ye balima ye ne jigi min sera n ko vraiment n tun t'a tun sinon wagati jan tɛmɛna n'an ye ɲɔgɔn ye da la an bɛ ɲɔgɔn fɔ mais n'an bɛ réunion kɔnɔna la bɛɛ bɛ méfier sa kan donc o ye farafin n'i bɛ tubabu jɛkulu kɔnɔna la bɛɛ bɛ siran i tɔɲɔgɔn ye a ye mɔgɔ façon ye donc mais ne y'a dɔn c'est à dire ne y'a miiri mɔgɔ mun ye jan o mɔgɔ tɛ don min na an nana mɔgɔ 2 an ye ɲɔgɔn sɔrɔ da tile tan si bolo an kumana ɲɔgɔn ye o dɔn porte yɛlɛla ni ɲɔgɔn cɛ o jɛkulu kɔnɔna na an ye bɛn mun sigi ka baara k'a kan a ka dɔgɔ maliyɛn mun y'a ɲɔgɔn kɛ parce que ka kɛ association ye
ka baara kɛ o association tɔn kɔnɔna la ka fɔ an niyɔrɔ fana fo ka kɛ an ka jɔyɔrɔ dɔ sɔrɔ mairie bon kɔnɔna la ka kɛ adjoint ye ka kɛ conseil régional ye o tɔn kelen kɔnɔna la a malien ka dɔgɔ mun bɛ se ka o cɛsiri kɛ parce que o cɛsiri tɛ se ka ko parce que fo a bɛɛ de ka bɛn kelen kan ne bɛnkan tɛ yen a ka gɛlɛn dɛ parce que tubabu jɛkulu la n'u b'a fɛ farafin dɔw b'a kɛ ka yɛlɛ a soutien fana farafu ye o bɛ dɔn k'an fara mais ani bi cɛ an ye layidukan mun ta an ni ɲɔgɔn cɛ an y'o waleya hali bi donc o y'a kɛ fana an ye sankɔrɔ ta Mali ko la donc Mali a consulat a ambassade a ka dɔgɔ ni problème kelen nana ma n'a ma ɲɛsin Lamini ma a b'a gérer cogo min na o ye malien den faso dɔ ɲumanya ye mais ne bɛ mun fɔ Mali yɛrɛ ma Lamini dɔn de a ye mun ye a ye cɛsiri mun kɛ ani mun ka kan o ma k'a ye donc ni den ɲuman sera ka jɔ i ye a mérite fɛn dɔ ye quoi a b'a encourager a bɛ to encourager ne bɛ malien bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli mun na problème bɛ n da la wallahi n'a y'a sɔrɔ jamana dɔ tun don a tira ka ban parce que mun y'a kɛ diinɛ mun b'an bolo o de muɲuni y'a kɛ halisa an b'a la ka muɲu an b'a la ka sabali an b'a la ka sinsin o kan ka balimaya ni bɛn ɲini o kan sinon ko mun kɛra n na a ka dɔgɔ jamana mun na n'a kɛra o jamana tɛ ci donc n bɛ maliyɛnw fo o n'u ka cɛsiri ye a n'u ka jamana jɔ ye. Ibatili, Joga, Tanamani, Mundunu.